ale wele bila Issa Kawjim ma ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye colonel Assimi Goïta ale ka candidature kan sabula a kuma cayalen don an ka jɛ ka Issa Kawjim ka laseliw lamɛn Issa ka bɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Issa Kawjim ini sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Issa Kawjim hakilila jiginna ACRT o maa ɲɛmaaba ye min ni aw bɛ ka transition senkɔrɔma don do. Bibi in na i bɛ ka wele bila Assimi Goïta k'a ka kɛ candidat ye munna Issa Kawjim? An bɛ aw ka lamɛnni jɛkulu bɛɛ fo mais yanni n k'o jaabi n bɛ kuma dɔ tile. ACRT ye kulu min ye a bɛ fɔ appel citoyen pour soutenir la réussite de la transition n'o ye faso ka wele ne y'o ɲɛmɔgɔba ye tiɲɛ don ka mɔgɔw ka faamu politiki jɛkulu de don sigi kun ye ka transition lafasa o baara hukumu kɔnɔna la an y'a faamu ka fɔ transition lafasali o y'a ka cɛ hɛrɛ la o baara ye jamana ye laɲini dɔw kɛ ko ka taa 4e république la jamana ye laɲini dɔw kɛ ko ka fɔ min ma la réforme de la défense et de la sécurité o baara ninnu mago bɛ wagati la a mago bɛ faamuya la a mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min fana danaya b'a kan donc an ko jamana transition kana kɛ komi an ye min ye ka kɔrɔ 2012 ta kɛra min ye dɔrɔn a bɛ komi n'a fɔ fanga tarakira ka tila tugun ka fanga segin awa o mɔgɔ kɛliw ma donc ɲɛma sɔrɔ a la an ko bi jamana ka laɲini ko ka taa fanga kura la n'o ye 4e république ye bon 4e république anw y'a faamu n'o ye ACRT faso ka wele n'o ɲɛmɔgɔ ye ka fɔ maa minnu ye jamana denw n'o ye kuma les politiciens de 91 et leurs alliés donc n'a fɔra ko ka fanga kalifa mɔgɔ kɛliw ma ko n'a fɔ dɔrɔn an ye jamana janfa de bon wulikajɔ kɛra de ko ka a falen ko kana ni Maliba ye Mali kura ye bɛɛ y'i ka fɔta fɔ bon an dun y'a faamu k'a fɔ an ka faamuya la l'imperturbable patriote Assimi Goïta qualité saba b'a la jamana mago b'o la a fɔlɔ ye min ye o ye surasiw n'o ye an ka wolobasiri tabagaw ye a tout corps confondu force de défense et de sécurité olu ka danaya b'a kan o de y'a to réforme n'o ye défense ni sécurité o kalifalen n'a ma wa bɛɛ b'a dɔn a nali a kɛra sababu ye la cohésion des forces armées de sécurité et de défense bɛɛ ɲɛ b'o la a filanan ye min ye mɔgɔ min don il a une capacité d'écoute et de réserve sabanan ye min ye mɔgɔ don bɛɛ b'a dɔn ale tɛ soni a ma fɛn dun a ma fɛn ɲagami a ma fɛn kurun il est neuf donc il est facteur de rassemblement mais aussi d'assurance donc anw ye jɛkulu tɔn ye n'o ye politiki tɔn min n'an b'a ɲini jamanadenw de fɛ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ on veut qu'il soit le candidat du peuple donc peuple an b'a fɛ peuple o de ka sɔn ka fɔ Assimi ka kɛ jamanakuntigi an b'o wele de la an ma ci bila Assimi ma an ye ci bila peuple de ma a ka kɛ peuple ka candidat ye donc sɔsɔli t'o la ACRT ye o baara min boloda wa ni Ala sɔnna o bɛna waleya parce que bɛɛ y'a faamu a kuma fɔ dɔgɔ kelen bi jamana bɛɛ ɲinana n'a ye jamana bɛɛ y'a faamu k'a fɔ o de ye fɛn ye min kan ka kɛ donc o de y'a to ACRT y'o baara in boloda. Ayiwa Issa mɔgɔw bɛ ka min fɔ o de ye k'a fɔ sariya min ni transition yɛrɛ sigira n'o ye n'a bɛ fɔ ko charte de la transition o y'a jɛya k'a fɔ ko maa minnu mana kɛ ɲɛmaa ye ani ɲɛmaa dankan k'o tɛ se ka kɛ candidat ye o tuma aw ka nin wele tɛ o bila ngalama la wa? Bon ne bolo mɔgɔw fana ka sɔn sa u ka sabali u ka sɔn tiɲɛ ma sariya sɔsɔ ye de n'i ye ko kɛ sariya kɔ kan sariya tɛ dɔwɛrɛ ye o n ko sariya ye bɛnkan de n'aw ye bɛnkan min kɛ ne bɛ hakili jigin jamana tuma min na ni ka Ibrahim Boubacar Keïta to fanga la ni jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a gɛn mais ale ka fanga kɔda la ko député ka mandat banna yan nɔ bɛnkan ma kɛ ka kalo 6 fara kan wa? O kɛra. Bɛnkan ma tila ka kɛ san 1 fara kan? O kɛra. Aw y'o ye jamana constitution fa ɲuman kɔnɔ. A tɛ yen. Bon charte bilana de ko ni min ma sɔrɔ constitution ko k'o ɲini charte la. Kuma charte ye kunnahaya tɛ o. Jamanadenw ka bɛnkan o ba ni peuple ko ka yɛlɛma don a la pour que Assimi ka kɛ jamanakuntigi ye mais peuple ka laɲini de bɛ k'o ye mɔgɔ bɛ se k'o bali wa? Anw y'a ɲini peuple de fɛ anw m'a ɲini mɔgɔ fɛ o. On demande au peuple du Mali vraiment u ka sɔn Assimi ka kɛ jamanakuntigi ye anw m'a ɲini mɔgɔ fɛ o. Donc ni mɔgɔw kun na ni sariya ko kuma ye minnu bɛ k'o kuma fɔ ils sont disqualifiés pour nous dire ça. Jamana min yɛrɛ n'a fɔra ko constitution n'u votera ka de 92 ka Alpha sigi ka tila ka na ATT sigi k'ale IBK sigi olu ma kalo 6 di député ma ka tila ka san 1 d'u ma ka sɔrɔ a tɛ constitution kɔnɔ o ma kɛ wa? O kɛra.
donc mɔgɔw ka sabali kana fɔ k'u bɛ jamanadenw hakili suɲɛ sa. Ayiwa Isa Kaoji ɲininkali laban o ye bibi in na e yɛrɛ min bɛ nin kuma la Imam Mamu Diko ni i tun bɛ kuma o tɔgɔ la bibi in na dɔgɔkun in kɔnɔ a ye babu dɔw bɔ ka bin min na a y'a jira k'a fɔ ko ale ni maa si tɛ kɛlɛ la i bɛ mun commentaire da o kan? Ne y'a fɔ bɛ se ka Imam Mamu Diko jinɛ ɲɛmɔgɔ don karamɔgɔ don alimami don a ye jɔyɔrɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ. Bon adamadenya la ne buran don donc anw ka tabiya n'an ka adamadenya la mɔgɔ i karamɔgɔ i ɲɛmɔgɔ diinɛ la i tɛ se ka foyi ɲɛsin a ma ni bonya ani majigi ani sabali kɔ ani fana ka gasi sigi. Donc ne ka politique baara la ne t'ale ka kɛwalew ne t'o commenter. Nka ni kuntilenna ye min o jɛlen don maaw de soutenir la réussite de la transition. Anw bɛ transition kɔ bi an b'a kɔ sini ni Ala sɔnna wa laɲini fana ye min ye n'o ye ale a une 4ème république kuma anw minnu baara kɛ hakilila ni fɛɛrɛ bɛɛ la pour que a sini ka se ka kɛ jamanakuntigi ye. Donc vraiment moi je ne commande pas les propos de Imam Diko. Mais Isa Kaoji hali ni jamana taabolo ma i n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ Imam Mamu Diko fana y'o fɔ e dun tɛ ka fɛn fɔ o la. Mais jamana taabolo ma ɲi o tɛ Asimi nɔ ye o ko jamana tiɲɛni de ye Asimi sigi a kunna. Jamana tacogo k'u ɲɛna ko 3ème république y'a ka baara kɛ ko kalan sabatira ko lakana sabatira ko jamana nafolo foroba nafolo donna jamana denmisɛnninw ka kalanko la ani u ka baarako la ko jamana lakana kun sabatira est-ce que Asimi bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ bila yan? Bila yan. Donc minnu y'a tiɲɛ olu kan ka ɲɛsin olu de ma olu man ka ɲɛsin Asimi Goïta ma ne kɔni hakili la bi Asimi Goïta l'imperdible patriote est une chance pour le Mali. Donc vraiment o question kɔni na anw ka hakili la ye min ye o de an bɛ Asimi kɔ an b'a lafasa wa an bɛ transition kɔ an dalen don a la k'a fɔ y a pas d'alternative à la réussite de la transition. Maintenant les commentaires des uns et des autres nous respectons. Maintenant anw kɔni tiɲɛ na ACT bɛ fanga kɔ bi a b'a kɔ sini ni Ala sɔnna. Isa Kaoji an bɛ i fo. Aw yɛrɛ ni ce. Merci beaucoup. Isa Kaoji ka laseli tun ye nin ye faamuyali ko ɲuman an b'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ nin b'a to anw bɛ don walawalali kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale ye kumaso lasɔrɔ fɛn min ye MINUSMA ye ale a ka gafeba bɔ kunu k'a daŋɛnɛmaya k'a yira bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni ye fagali jugu min kɛra buntikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye bunti ye ale ye dugu ye min bɛ Douentza marabolo kɔnɔna la MINUSMA ye a ka rapport bɔ o ko kan o la fɛn min ye MINUSMA ka nin gafe ye a kɔnɔna kumaw ye jumɛnw ye Isa Kaba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Isa Kaba Sidibe i ni sɔgɔma. Jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ Mali fan o fan. A diyara bɛɛ lajɛlen Kaba bisimila i ka forokiya ɲɛna. A diyara n ye. O la yan'an ka don MINUSMA ka rapport kɔnɔna la a ye min daŋɛnɛmaya kunu a ka d'an ye i ka an hakili lajigi sabula rapport in bɛ waleya kan min kɛra bunti a ka di anw ye i ka ɲɛfɔli kɛ an ye k'a ko kɛra cogo di bunti an hakili lajigi. E hakili b'a la janvier kalo la an y'a kuma fɔ yan nɔ k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 3 frappe dɔ kɛra bunti ye dugu ye yɛrɛ y'a fɔ min bɛ Douentza mara la Mopti marabolo kɔnɔna la i b'a dɔn k'a fɔ a wagati a kuma cayara dɔɔni ka sɔrɔ kɛ Capital Pulaku n'o ye fila jɛkulu dɔ ye o ni jɛkulu wɛrɛw olu ye jalaki bin ka b'a don dugusɛjɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 4 olu ye communiqué dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ ko Barkani ye frappe min kɛ bunti ko a ye mɔgɔw sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ de la u ka frappe kɛ u kan a wagati armée malienne yɛrɛ état major ye communiqué bɔ k'a démenti Barkani fana y'a bɔ k'a démenti kuma dɔw kun ɲɛfɔra a wagati ka sɔrɔ kɛ a yirala k'a fɔ ko maa o maa sara fɛn in na an yɛrɛ y'a kuma fɔ yan nɔ bɛɛ tun ye cɛw ye ka far'o kan cɛ si hakɛ dɔw de don donc o tun ye duti don mɔgɔ caman kunna mɔgɔ caman tun y'a kuma fɔ o hukumu kɔnɔ Barkani kabi o janvier kalo tile 4 ale tun ye enquête dɔ wuli ka sɔrɔ kɛ a kuma cayara wagati mɔgɔ 22 ɲɔgɔnna olu de ntanyana a ko senfɛ a kuma cayara i yɛrɛ y'a fɔ a kuma cayara kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ ɲininkaliw kɛra Capital Pulaku ninnu y'a jɛya k'a fɔ ko mɔgɔw tun bɛ kɔɲɔyɔrɔ de la ko Barkani y'u bombarder Barkani ko ayi ko kɔɲɔyɔrɔ tɛ ko jadi walekɛlaw k'olu ka rassemblement dɔw ka réunion lajɛrɛ ba dɔ de tun bɛ yen k'olu y'o lajɛrɛ de bombarder bon i b'a dɔn a wagati tɛmɛnen kuma caman fɔra mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko kɔɲɔyɔrɔ la an ka nin dugu ninnu na
laada dɔw bɛ yen nɔ musow bɛ t'u damana walima musow bɛ kɛ so dɔ kɔnɔ cɛw bɛ k'u damana donc a kɛra o cogoya la ten tɔ rapport in bɛ o de kan o ko in de kan halisa. ok Kaba kana ɲɛ ka don rapport in kɔnɔna la MINUSMA ye min publier kunu i ka kɔnɔna kumaw fɔ an ye. rapport in yɛrɛ fɔlɔ rapport bɛ tali kɛ rapport min kan a bɛ taa page 35 ɲɔgɔn na page 35 min ni mɔgɔ 15 ni olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ droit de l'homme hadamadenya lafasali ko ma o mɔgɔ 15 ka fara o kan mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna b'a la minnu ye police scientifique ye minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ nin sɛgɛsɛgɛli ɲɔgɔnnaw ma mɔgɔ 2 fana bɛ a la minnu ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni a diko ɲuman kan donc o kɔrɔ ye k'a fɔ a jama kun ka ca dɔɔni a bɛ taa mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna minnu ye baara kɛ nin ko in kan a baara hukumu kɔnɔ a mɔgɔ ninnu u ni mɔgɔ 115 ɲɔgɔnna u ni olu sigira ka kuma da ni da kelen kelennin bɔ la mɔgɔ 115 ɲɔgɔnna u n'olu sigira ka kuma kelen kelennin bɔ la par exemple u bɛ na e fɛ yen i bɛ min don a la sutura kɔnɔ i bɛ o ɲɛfɔ ka fara o kan u ni maa 200 ɲɔgɔnna u n'olu fana ni sigira ka kuma jamala kuma la k'a ɲɛfɔ jama la u ni mɔgɔ 200 y'o kɛ nka individuellement u ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 15 ɲininka u bɛ mun dɔn a ko la minnu ni soit mɔgɔw don minnu bɛ dɔ kalama a ko la minnu ye dugula mɔgɔ ninnu ye dugutigiw b'o la buntikaw b'o la walima mɔgɔ minnu na mariage kɛyɔrɔ la o maa 100 ani maa 15 olu ɲininkara baara in hukumu kɔnɔ o de sera ka kɛ sababu ye ka rapport in bɔ rapport min ni a page bɛ taa n y'a fɔ page 35 ɲɔgɔnna na baara in yɛrɛ daminɛna kabi janvier kalo tile 4 ka na a kuncɛ fo mars kalo in tile 20 o kɔrɔ ye k'a fɔ baara kolo girin kɛra baara in kan MINUSMA mɔgɔw ka fɔ la alors mun kɛra bunti MINUSMA ka faamuyali la MINUSMA ko kɔɲɔ tun bɛ bunti janvier kalo tile 3 a jɛlen don ko kɔɲɔ tun bɛ bunti wa ko mugu cira mɔgɔ minnu na ko kɔɲɔ jama kun don MINUSMA ye o jɛya MINUSMA y'a jɛya fana ni ko Barikani ye kuma dɔ fɔ ko o ye tiɲɛ ye dɔɔni k'a fɔ ko marifa tun bɛ mɔgɔ damadɔni bolo ko mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna tun bɛ jama in na marifa tun bɛ mɔgɔ minnu bolo wa olu mɔgɔ 5 fana cɛla mɔgɔ 3 de ntanyana farapin senfɛ o mɔgɔ 5 cɛla marifa tun bɛ mɔgɔ 5 bolo nka o mɔgɔ 5 cɛla mɔgɔ 3 olu de ni bɔnɛna a suma b'a fɛ k'a fɔ ko o mɔgɔ ninnu tiɲɛ don olu ni jatigɛ walekɛlaw ka surun ɲɔgɔn na jatigɛ wale kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen nɔ jatigɛ wale kulu dɔ bɛ yen nɔ a fɔ ma ko Katiba Serna olu ni o ka surun o mɔgɔ 5 nka mɔgɔ 19 bɛ fɛn in na minnu tanyana u sen tɛ jatigɛ wale ko la u tɛ jatigɛ wale ko yɛrɛ dɔn mɔgɔ 19 MINUSMA y'a jɛya mɔgɔ 19 tanyana ko in na minnu n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo o cogo u ni jatigɛ ka kulu si ma surun bunti attaque la maa 22 olu de ni tora MINUSMA ka rapport ko maa 19 b'a la lien foyi tɛ olu ni jatigɛ wale kɛlɛ kulu cɛ wa a jɛlen don olu mɔgɔw bɔra u ka dugu misɛnninw na ka na kɔɲɔ de la bunti mɔgɔ 19 ko nka ko mɔgɔ 5 tun bɛ jama in cɛla yen nɔ minnu marifaw tun b'u bolo o mɔgɔ 5 cɛla mɔgɔ 3 olu ni tora ko in na jalaki binnen don olu kan k'olu ni banbanci jɛkulu ka surun kosɛbɛ MINUSMA ka rapport fan dɔ fana na a y'a jɛya ka fɔ ko Barikani ko marifaba kule camanba tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ k'o tɛ tiɲɛ ko yɛrɛlakana marifa ninnu dɔ de tun bɛ mɔgɔ 5 ninnu bolo k'a fɔ ko arme de destruction massive ani fɛn wɛrɛw ani bɔnbɔnw ni fɛnw parce que Barikani tun y'a jɛya k'a fɔ ko réunion kɛyɔrɔ na ko o fɛngɛw tun bɛ yen nɔ MINUSMA y'a jɛya k'olu m'o trace ye fan si fanta tɔmɔ ta rapport in bakuruba la ni ye a ye n y'a f'i ɲɛna n ko rapport yɛrɛ bɛ tali kɛ page 35 kan détails b'a kɔnɔ images fana b'a kɔnɔ image minnu ni olu sɔrɔla cogow la i n'a fɔ Nations Unies fan fɛ i n'a fɔ américains fan fɛ minnu bɛ Barikani mɔgɔw ka kuma ninnu caman fana nkalontigiya rapport yɛrɛ a bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ. Ok, Amadou.
kaba ɲiningali laban fɛn min ye MINUSMA mɔgɔw ka nin rapport ye a bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn ye? Bon a nafaba bɛ kɛ fɔlɔ a kuma min bɛ ka fɔ nin cogoya la tan ka sababu kɛ ko in mɛnna sen na mɔgɔw filiba kun donna baara in na mɔgɔ caman ka niveau la parce que ala an bɛ se k'a fɔ an ka état major yɛrɛ fana ye fili kɛ dɔɔni ka sababu kɛ olu ye communiqué bɔ ko olu ani G5 ani Barkhane de jɛra ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc désormais u fana b'u janto u ka fɔtaw la tuma o tuma ni Barkhane ye nin ko ninnu kɛ parce que n'i ye Barkhane a bɛ fɔ nin ma sɔrɔsi terme na ko bavure n'i ye Barkhane ka bavure ta ka jate minɛ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ nin bɛ sɔn ka kɛ fo a 4nan ɲɔgɔnna ye dɔw kɛra yɛrɛ minnu tun ye mɔgɔ kelenw ye denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ yen nɔ Barkhane o kɛra a fɔlɔ yɛrɛ u ye dankari o la cogoya dɔw la minnu ma faamu kɛlɛkɛcɛ tun tɛ foyi tɛ o ɲɔgɔnnaw bɛ yen maintenant comme olu ma mura k'u da ten tɔ désormais ni min dankɛnɛma ale filɛ MINUSMA fɛ a bɛna kɛ sababu ye Barkhane kɛlɛkɛcɛw fana k'u janto u yɛrɛ la nka lafasajɛkulu dɔw bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ yan nɔ olu yɛrɛ taara au delà de tout ça olu ko ni enquête kow tɛ a ɲɛnabɔ MINUSMA ka enquête n'a ɲɔgɔnnaw t'a ɲɛnabɔ ko Capital Pula ko ninnu ka plainte don Barkhane kama a ka taa kiiri bunakun kan kiiri ka laɲini kɛ ni kiiri ye laɲini kɛ jotigi bɛ jo jalakitigi bɛ jalaki ni mɔgɔ minnu nɔ don ni Barkhane ni jalaki binna Barkhane kan n'a y'a ka jalaki yɛrɛ kɔni o la baara bɛ kɛ ni o ye ko nka k'a man ka to ten tuma o tuma Barkhane b'a kɛ communiquéw de bɛ fusé fan bɛɛ fɛ a bɛ tɛmɛ ten tɔ ko k'o jɔ k'a kɛ a ko ka taa kiiri yɛrɛ bunakun kan ka sababu kɛ kiiri yɛrɛ sigi kun ye ni ɲɔgɔnnaw de n'aw ma bɛn min na o ka taa kiiri ɲɛbɔ. Ok, o bɛ sɔgɔmada in na décryptage datugu fɛn min ye MINUSMA mɔgɔw ye rapport min bɔ waleya cɛjugu min kɛra buntikaw fɛ yen nɔ o kan rapport kɔnɔna kuma kun ye nin ye bakurubaya la an dalen b'a la k'a fɔ aw bɛna faamuya a faamuyali cogo ɲuman na kaba kumakan labanw ani folikan labanw. Kumakan labanw ka foli di halisa kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Fuseni Tarawele Berté Santerre a bɛ kunnafoni gafew d'a ma walasa an k'an ka kunnafoniw dafa sɔgɔma o sɔgɔma restaurant fast food mɔgɔw yan fo Amdalayi Lafiyabugu sira kan an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an b'u ka musokɔrɔba fo Tanimam ka Mayigalakaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo Fanta Tumata ka foli di commandant Fode Kone ani Kati Doye Kuru maaw bɛɛ lajɛlen Abeba Elebo an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Aba an bɛ a fo Lamisa Sanogo ka denkuli ye bi ye kala ɲina o zamɛ dun bɛ yen nɔ parce que a fana mɛnna mɔgɔ tɔw ka zamɛ kan an bɛ taa fana ka zamɛ dun fo an b'a tulu jigin an tigɛ fɛ. Ko tulu ta bɛ yen nɔ bi Lamisa Sanogo fɛ yen Banagabu la. N y'a fɔ a ye a kana kɛ malo wusu ye n k'a k'a kɛ iri parfumé ye quoi n k'o de ka d'anw ye. Ko bɛ bi Amadu kumakan laban ani folikan laban. Kulikorokaw bɛ k'an lajɛ Eli Jarabe an b'a ɲini Abdoulaye A Mayiga ani Madame Mayiga Kadiatou k'u ni sɔgɔma bi gouverneur kura n'o ye Lamini Kapori Sanogo colonel a n'a ka jama k'u ni sɔgɔma bi taa banna. K'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ taga Buguni ni sanga kɔnɔna la fɛn min ye Jibril Bari ale ye BMS maa ɲɛmaa ye an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma Umar Traoré ale bɛ san an bɛ ale fo ka sanka bɛɛ lajɛlen fo El Hadji Burama fo fana n'a bɛ fɔ ale ma ko 500 an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di ale ma Yuma Samake an kanubagaba don ale bɛ Kayi ka Kayi ka bɛɛ lajɛlen fo Madame Zuruku Dado an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di ale ma Bintu Sibi n'a ka denbaya Kayikaw fɛ yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mahamadu Farota an b'a fo ka Boiseri Farota cakɛla bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na kanubagaw anw se kɛra kunnafoni minnu ye k'a di aw ma bi araba marisi kalo tile 31 o bɛ tali kɛ na nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samaki ale bɛna dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan yanni o cɛ ala ka hɛrɛ kan bɛɛ. K'an kunbɛn ni lajɛlifɛn caman ye aw tɔgɔ sɛbɛn fu Orange Money la ka se ka bisimilali ko